Balimaw ko avion fila de filɛ ka don Mali territoire kan ko ka taa maramafɛn jugu di tero ma Dogono dugu la. Dogono yɛrɛ de bɛ ka fɔ donso ka porte-parole dɔ bɛ yen nɔ. Noël Tessougé a b'o ka page sanfɛ n bɛ tila ka yira o la an bɛ jɛ ka na mɛn ɲɔgɔn fɛ. Avion fila de filɛ ka don Mali kɔnɔ ka taa maramafɛn jugu ta k'o di tero ma. An bɛ tila ka kuma o kan. Deuxième information, Maliens an ye information dɔ ye ani Sékou Tounkara Diatigɛ. Ko tero dɔ kun minɛlen bɛ Mali sɔrɔsiw bolo. Mali sɔrɔsiw kun kɛlen bɛ ka taa maa dɔw minɛ. K'u tilara k'u libérer. Ko 46 personnes ont été libérées avant le 26 à la veille de la fête de Tabaski. Ko maa 20 maa 46 o de kun minɛlen bɛ Mali sɔrɔsiw bolo Gao mara la u kun bɛ ratissage la. Tero de don wa ou bien erreur d'arrestation de wa ne kɛn t'a dɔn. En tout cas mɔgɔ caman ko u ye échange dɔw kɛ an t'a dɔn u ye fɛn dɔ kɛ ni kɛ u ni tero cɛ an kɛlen ni image fana sɔrɔ ko Mali sɔrɔsiw k'u ye maa dɔw bila Gao dɛ u ni bilan de bɛ négociation na wa point d'interrogation an ye information sabanan mun fana sɔrɔ tuguni Maliens n'an bɛn'o yira u la ko alimami dɔ minɛna la Guinée Conakry ko alimami kɛ in ko baara wɛrɛ kun t'a la ko ka to k'a fɔ ko maa mun tɛ silamɛ ye ko k'olu kan ka faga bi ko maa dɔw bɛ yen k'olu tɛ silamɛ k'olu kan ka faga bi silamɛkɛ in y'o de fɔ o minɛli n'o ye ka sɔrɔ a ye kuma in fɔ o ye tiɲɛ de on va dire bravo à la police guinéenne a kana taa kalabanciya kɛ k'a bɛ t'o kata k'a bɛ t'o ɲagami mun bɛ ka kɛ Burkina Faso alimamu min minɛna tero tɛ dɛ capitaine ko k'a bɛ na silamɛw ka wajulu kɛcogo de changer u ma sɔn o de ma kɛlɛ bɛɛ filɛ nin ye voilà donc an bɛna don information tɔw la ka détail tɔ bɛɛ lajɛlen di a bɛna faamu aw ni an ka jɛ an ka namɛ ɲɔgɔn fɛ. Avant de l'attaque, on a comme une alerte. Avant de faire moi, il y a un demandé. Avant avion flag gira ça, on a maran, c'est maran ça. Avion flag gira, billahi, il est capable de faire. Avion flag gira, quand la munition dit, mon djouma, au damate, au cofé, moto sur la ka a commencé quand on nous m'avons mis là, on m'avait attaqué d'autres. Bon, imagine avion fla. Mali jamana kono, Mali territoire kono. Yoro dola akana jigi. Ka munition di douma. Na sur la fameuse complice na. Abala de le kuma in san. Ko avion fla o jigina kana maramafɛn jugu di Diatigɛ wale mɔgɔw ma u ka taa donsow kɛlɛ. Attaqué mun bɛ ka kɛ doso dugu la ko avion fila de jiginna y'a dɔn ne Sékou Tounkara kumakan tɛ ne y'a kala a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a radar b'an bolo a bɛ wo ci la Bamakɔ wagati min na majugu ninnu bɛ k'u labɛn anw contre la minnu bɛ Kidali Libi bɛ k'olu dɛmɛ minnu filɛ nin ye Bandiakara avion dɔ de bɛ ka pan ka na marifa ni moto ni maramafɛnw d'u ma avion dɔ ka Mali territoire violé o avion bɔra dugu jumɛn na an b'a ɲini Mali autorité mɔgɔw fɛ u ka enquête kɛ nin ko la c'est très important Mali autorité mɔgɔw kan ka enquête kɛ nin ko la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ donc nin de information bɛ yen ko avion fila de nana a kɛra minnu ɲɛna olu de kɛlen bɔra ka kuma de y'a dɔn Sékou Tounkara kumakan tɛ dɛ ko avion fila d'an ka territoire violé ko kana maramafɛn di majugu ma ne kɛ n ta ye mun ye ka information di an k'an ka territoire contrôler an ka bɔ Zirinda kan an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ an yɛrɛ bolo avion fila bɛ se ka bɔ yɔrɔ jumɛn ka na maramafɛn jugu di ma a kɛra Dogono dugu de la dɛ n y'a vocal kalan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko avion fila nana maramafɛn jugu di Binaka mɔgɔw ma o wagati kelen minnu bɛ Kidali olu fana bɛ ka dɛmɛ bon mun ye ne Sékou Tounkara dabali ban an bɛ mankan ci la Bamakɔ waati min na an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la waati min na alimamu de nɔ don a y'a kɔlɔsi wajulu kɛ an b'o mankan na wagati an ye nin de kɛ 2012 f'an ye Kidali ni Gao ni Tombouctou perdu an y'a kɛ yɛrɛ kɛlɛ de Bamakɔ kɔnɔ n b'a fɔ an ɲɛna ka kɔlɔsi kamiti mɔgɔ ninnu na u bɛ k'an bila distraction kɔnɔ
Si ça a une information de soro, ko almami do minena lajine, almami une photo fleni, ko almami do minena lajine, ko lajine police ou ta almami do mine, anyo fana information sur si ça. Ko imam Guinée ko Abdul Karim Touré qui appelait au meurtre des non-musulmans du pays s'ils refusaient de se convertir, qui a traité le pouvoir en place des mécréants pour sa tolérance envers ses citoyens, a été arrêté aujourd'hui par la police. Mais almami nambela jere nyaba futu la koni almami la jine konakiri koni almami koni de bora ko mama te sulama ko luka nga fukadi ni aga soray point il faut en tout cas là. Moi je félicite la police guinéenne. Mama be mawere fakni ko boeda ikanga mine de otieni. Ça je suis d'accord. Aw kana to ta kamito de be ko ta sa ko ke trophée ici ça. Koni Burkina situation nyagami nyogona mu menana Burkina o te teroi mu menana Burkina ama fako ka taka mo wero ama fako ka ta mo fa na ma kolosi u banga karamo beke teroi yabulu aya kolosi, il faut faire beaucoup attention ni mami yemu fo ajota là la page est tournée, on continue na ma bo distraction qu'on a même conflanta na jamana yi. Je vais être très direct avec vous. Kamete no mainde Mounou sur la nafiki dobe kamiti bara la noye Abdoulaye Nanyona so ya kolo sula. Hiji de ebiga warla chenna hiji la de abeta ay kolo shi ntaro naka sura ya fa mafo nya ay sebene wordo. E me mu fo na kolo shi. Ay si mako be munabi ay recrutement ke au kam marafa farango ka mounou me ka marafa chana ka tukele. C'est la seule solution. Na bolo kabe kana duguba ko nawde nyagami kataka karamoko kele kulli bu ko de be na jamana libero ta libere awa defeti kada karamoko maka aga defeti kede anya bula tukunu ko munu be giribu baranun karo baka wulul fana no fessa comment c'est petit que Mali territoire bainka jamana do be nani avion fly karamara marama fenjugu di territoire o ya do kambe sinogod la o ya do kambe nyugon kele la voilà la conséquence. Il faut qu'on travaille main dans la main. Nama barake dans la plus grande dignité en qui gagne que l'aina. Moi je vais être très honnête avec vous. On a une information qui sera rapidement. On a une information d'auma. Donc on a une vidéo qui a été faite. On a une vidéo qui a été faite. On a une vidéo qui a été faite. La seule solution aujourd'hui, Mali ka sauvé, c'est Assimi ka démissionné. Mais si Assimi m'a démissionné ou a dégagé ka boy ante gagné clair. Je vais être direct. Peut-être mon Assimi ka numba ba te déjà au là. Je ne sais pas. Mais ce qui est sûr et certain, tant qu'Assimi be ante gagné clair. Je vais être direct avec vous. Tant qu'Assimi gota B, wallahi billah ante gagné clair. O nega fenga ka foana na simi bisi akata démission randi parce que ne fendo fana et réseaux sociaux ka nyi nana ko yola o keleme kata wulu de boso ntaro ni vidéo monter le do moi parce que il faut faire beaucoup attention vidéo chama me la bia chama vidéo monter le unye quoi est-ce que vous voyez chama vidéo chama me la chama vidéo monter le unye nyate ne wulu de boso to etanto. Bon, Mali Sorassou a tenu les boulas. Est-ce que Mali Sorassou de Baga Woulou Boussota n'a soro tien a une colonne d'abla? C'est pas bon. Nous avons tien l'honneur parce que Montazou Beke. Bon, vraiment, nous t'ai imaginé un Djamanama. Agne Kamiti de Fana Bangami, Agnatala. On ne peut pas s'épanouir et se développer dans la culture d'autrui. On ne peut pas s'épanouir et être soi-même dans la culture religieuse d'autrui. On ne peut pas se développer dans la culture d'autrui. Waouh, quelle belle désinformation. Quelle belle manipulation. C'est faux et archi faux. Primo, les Iraniens ne sont pas des Arabes. Ils ont pourtant délaissé leur religion ancestrale, le zoroastrisme au culte du feu. Abala deleni, ichakorobande borako, nunu beka boka kamiti ya fenko. Kakina fo sulamea utanga culture doye. Anga masake folo mun temena manla. Abegre sulamedo, sunjata kunte sulamedia. Babembani fenu, aka isanga mpani yoroko na nafati. Mana ode kudaka.
Mhm.